Ukraine fanga ɲɛmɔgɔ ye ko faso jama saba mɔgɔ fagara ani ka mɔgɔ 5 jogi Rusi jamana ka wulikajɔ senfɛ mun kɛra Kharkiv arabadenw. Duniya seleke 4 ka jɛkulu mun sigilen bɛ maramafɛnjugu kɔlɔsili kan ye kangari da alamisadon Iran a kɛlen ka kɔlɔsilikɛla jatalan 27 wuli ka bɔ a ka maramafɛnjugu o bɛ yɔrɔ mun na ko o bɛ se ka dankari ka sigikafɔ kuma min bɛ senna. Espagne fanga ɲɛmɔgɔw bɛ ka jamana ka nafa k'o lafasa wagatini min na Algérie jamana ye hakilila ta ko a bɛ san 20 bɛnkan teriya kɔnɔna la ko a b'o bɔ a ma ani ka gazi ladonni Espagne o bɛ ɲɔnkiri. Ameriki jamana bɛ ɲɔgɔn ye min na Los Angeles. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden jamana ɲɛmɔgɔw ye ko u ka b'a don foroba fanga la ani kɛnɛya ani baloko ni yɔrɔ ninnu na ni Chine jamana bɛ kan ka wulikajɔ caman kɛ. Kore jamana wurudugu yanfan na a ka ca ni mɔgɔ 7 ye minnu sara ani mɔgɔ 40 jogira tasuma wulilen alamisadon sariya mɔgɔ dɔ ale ka so la.